Sherifla fleba min teske tingine kuma be kawka jemka mali flemi d'abord mali chifna ko kamani abewule nanzara kana jeunesse et développement aywa seli timinin ko kli demandama alay bidu an gardigala mbaw be fu dante fulimina ka foli bleu badi an kan bo bela jelima ka klaka ala fu ka barkada ala mi ni dumba jira ana ka fo seli koni alhamdulillah an keneyo okay ala ka san reta jirana donc angani émission aya kenengena ka nyeshi makele mani oye ambalaka do ni ala sonama erkele mbonyonko ana lebe na nyonko manyonya kasabuke ame musuka kalola ni oye 8 mars o kadra konana e babu dota mi metalike musu shifina ka ujoro jamana jola aywa ni ala sonama ana lebe na nyom sala nyom masala jemuka en konana fu erkele mbonyonko yani anga ale yere jira wala folo amba ajansani dungu dumandoy dunguli mbe muso yere majamu ni kalo ina ni o 8 mars umu jubati donc o ka nobla dumani ambe ajansano no timna durame nyon sur jeunesse et développement plateau ka o kan soni Monster Music Musulu segeni le musulu segeni le faramfina musulu torola ninko musulu toroli liba musulu toroli musulu nyaninine angola musulu nyanina musulu segena Ethiopie musulu segena musulu toroline uranda musulu nyanina musulu segenile maliba musulu segenile haludeni nuna korosika wuluka gelende se asugule konima musulu segenile faramfina musulu parola muso mana konota afonno bada minera anyana mini bada minaline musulu la farida fada minera koni konodu sera kalororo asonkuna da minera so bada minaline alikode kusile voto koni konodu sera kalosigino sena fada minera ada fada minaline musulu la shinya nada minera muso ya kumfenni kuninde ulo muso ya kumfenna muso la sirito ya kumfen adike kono le di molo adike kina le di molo adike foto le di molo momari masale kolona mkono yindimina kono dimina minera dimina mkono yindimina la wi ne jono mama nyena le welela ne wolo babere mawina koni deni no sorola kanyande no madonna fangidi ninu korosi musula kalu wolo dinte jiko ifudu cheda bayro koni wolo de ninta bayro siginyo malubi jamfa mo wolo de ninti jamfa bari majugo bi konia koni wolo de ninti konia ayede no koro je le veux tout ce que femme veut. Merci beaucoup. À l'instant, c'était une chanson dédiée à toutes nos mamans, chantée par Oumou Diobati. La chanson a été reprise par une jeune dame malienne, Ambafo, à Kandoumanina. Merci beaucoup. Moussou Kalo ou Kadra Konana, Ambe Fouli Bla, Moussou Krengen Dola 600 Watila, 7e arrondissement, Aywaku Kanga Kafouli. Kosobe, ni oui, Madame Dambeli, adjudant chef, Adjaratou Djaraye, Amba Afouga Klaka, commissaire Fou, Wallet. Ambo Fouga, Oulika Djola, Kosobe. Alors, au ban c'est Gadou Djamkan qu'on a foutu comme là, Djamkan en Kélimika, Ouli Bla, Moussou Badoma, Nana, Aliribina Djeka Djamkan, pendant 1 heure de temps.
Alors, allez, Madame Gakou Fatoumata Malé, femme leader, également actrice de la société civile et présidente, vice-présidente donc de l'AMRTP, l'association malienne pour le relèvement du taux de participation aux élections. Donc, allez, Bamboulou, plateau Kankaba, salam alaikum, Madame Gakou, yakene. Alaikum salam. Kodi Bachiti la. Bachiti. Anison Dialé, Ankelemi qui bismillah plateau Kan. Et c'est l'étimine kofénique de Madame Droit en gazgue donna idela Kafoko, Yanangata, Yoro Janfolo. Maro sili nyuman timna. Sili nyuman timna alhamdulillah. C'est où chamanduna. C'est où mam nelika kon. Ya mam Très bien. Donc obé sambe ala kanga silu chaya. Sanchama ala ko jirana sijana Kenya konnana dembati ala e sorofna konnana ya rabbi ala kamali sumaya. Amina rabbi. Alors, il y a photo mina 600 il a fo émission ambe portrait ba do kanga invité ou kan nga mamba mbulu korobi ale muso baye anyona ga do bibina les tranches d'âge mina kafuku muso milu kati mina kadi kosobe abe baramin na sabla a joro ka boro chamana 600 portrait mbo be jirana 500 angola mais juste après on se retrouve. Nous braquons nos projecteurs sur une dame de prestige. Elle s'appelle Madame Gakou Fatoumata Malé, une femme leader qui défend les causes de ses pairs. Madame Gakou évolue dans le monde des ONG. Elle s'est confiée à notre micro pour tout savoir sur son cursus scolaire et sur sa carrière professionnelle. Vous retrouverez tous les détails nécessaires sur elle. J'ai une maîtrise en droit des affaires, un master en droit privé fondamental et présentement, Inch'Allah, je me faire ma thèse. Moussouka impliqué nous à nafa kabun kosebe parce que ou de hakli sikini basigiri jamana konana pour éviter dépravation de mœurs surtout ou quand tu finis quand on a blasro kunu konana pour que kaseka ke e mo korba basigiluni ani ka seka ambition ou kaseka ambition ta kodola comme nous wéré na fo ka jenatika konana. Madame Gakou Fatoumata Malé muso tesile mbadu ni akapara bobe teleke muso ka hakete butu ma anga duga ko nawna finya jugu do balakati na balaka ma jama njoro ni o yam balma muso ka yela blai ko munde balako ke soron tanya de duwa wal ma munde balako ke am balma muso ya ka hakel na ti o kan mo ko shi janya côté ni ko model nune me gelea bo pour ko gelea ka palier ka boy il faut assurer l'autonomisation de ces filles, à commencer par vraiment les instruire. Et école moufleni, dobo bladjuna. Sababu chama, ndati na sera sabema. Mini usera ka lamoni haklina do, état d'esprit do, état d'esprit mbato, ou sera école matrafa. L'école ce n'est pas ce n'est pas fait en soi, parce que dobo mata école la fin, mais ça peut ouvrir l'esprit. Madame Gakou Fatoumata Malé Bibina ni chakero bado beno ni oi AMRTP oi je kuliminga baro bebe kalata fili barauma muso semse ka do jamana baraw ni kalata fili wala chugomina aka hakilna di o baraw kan yana ka datu areka kalan kula sabla ajira ka fo alebe bodu kono dumi ni musoroba ni choroba kalana kosobe alere kunya kanu ka ke ma kalan kala ikrengene la droit à fanfela la namuna ni mo kalanu donc et moi-même faire le droit même kata charia kalange ou boraner grand-père là parce qu'il était magistrat donc je rêvais d'être et de faire l'étude de droit. Donc ma mère elle est institutrice et mon père est cultivateur agronome né kon ka base on mais vraiment musob se ku dado jamana marala chugomna. L'implication des femmes dans la participation politique, dans la gouvernance et dans l'inclusion sociale. Bon, mais nos sociétés surtout. Angabi invité ni oye Madame Gakou Fatoumata Malé ajira ka fo jinyetre kono feminu mandai ayo fo. Joma mandira. Ai mianga u. Mo joma mandini et surtout crefedin. Le fait d'un mandine abi mogo nyuguru ayre la magne. Madame Gakou Fatoumata Malé katu kalan konnana ay segen do soro ni olube talike nyagal la bo kena la discrimination école la ou kumene déranger doni non bon an ni yefi wote kele doni an so sal fula man sal fute kele doni an gomblo
Voilà. Donc, dans le milieu scolaire, il y avait quelques difficultés avec mes camarades. Nitara, tout le monde me dit, cette question me blessait. Donc, au fur et à mesure, psychologiquement, ça n'allait pas au sens fait. Mais après, avec le soutien de la famille, ils disent non, tu es différent des autres, ça te permet vraiment de prouver une autre identité. Il n'y a pas que les mais donc, lui, il est courageux. Sinon, on est marqué tout le monde. On a invité Madame Gakou Fatoumata Mali, voilà ça aka kunkuna nyembe fam. Soni Amina Soro, jeunesse développement plateau kan. Amina Dado, ayi mifo, ani ama mifo. Voilà, voilà, à consommer. Très bien. Waouh. J'espère qu'elle fait ma foi déjà. Elle a un profil différent des autres peut-être des autres, vous devez comprendre déjà. Voilà, comme sur la carte dont Rabara FM un don info aouye portrait konana. Mais peut-être il t'a sur un élément don info portrait konana ni en pana ou l'ukuna l'air plateau kamina auto d'afa. Madame Gakou, j'espère qu'on a dit quasiment les clés, l'essentiel de votre parcours. Alors, est-ce que Dobi Amado Foa? Un chamafo. Chamafo. Un chamamba de fo, présentation comme au Boraka et Chumana. Et né Madame Gakou Fatoumata Mali, et MRTP vice-présidente d'eau. Et un chamafo école Tassera. C'est ça. Une formation Chamafanake. Exactement. À côté de beaucoup d'ONG également, on a évolué. Voilà. Alors, et Koukou AMRTP, c'est quoi concrètement? Parce que moi, Chamamba, mais peut-être, comme c'est en abrégé, ou t'as don à signification émise, ou qu'à barre émise, ou tout don. Alors, c'est quoi? Ok, AMRTP ONG Tchakedaï, nous avons ONG, Association malienne pour le relèvement du taux de participation aux élections. Et on a existé il y a 15 ans, il y a plus de 15 ans, oui. Parce que, voilà. Donc maintenant, nous évoluons dans la démocratie et la bonne gouvernance. Et surtout l'implication des femmes et des jeunes dans la vie politique au Mali. Alors, je crois que AMRTP est né au Djakoulié, Aka, Kunlatrabaoumi, Kasega Moussou, si donc Djamana Djola, Anifana. Chifna ko fana kasi kula kundoni ka ujoro ka nyefunyana ou ka hake ko fana nyefunyana. Alors bibi na mbero mais est-ce que AMRTP je crois que au minu musoyebi bara tabulu chugo jumena ogulu ini ngal jarain bara tabulu kausa don gelaw ba kono e fo no ba kono tugum ni ya jatimle ka lage alsan chamaka ngake noy ka jeune ni musu kuna funi u ka hake unu ka droit ni devoir la u ka se ka olu ta bala bari ni mogo mi ka droit ni ka devoir famia aka gele ki sendo ou be ki da do ko do la c'est ça. Donc anga bara famba renye chine boma sensibiliser les jeunes et les femmes sur leurs droits et devoirs et les éduquer civiquement surtout. C'est ça. D'accord. Alors, est-ce que avec tout ça, je crois qu'on est en 8 mars, ni oui à quoi Kalou RR. Alors, au Kilimeka, Femba Jumena Beka, Sangani ni Kalumire, ni Dien, Dien Selkinan Tombaye, à Keringana Aouere Kama. Sablani Musobe Djakula, je crois que ni Kalunte Timi Ushinama. Abituku da wulu. Kuma ike nyine 8 mars goma dona sungalu kono e fenchama la sumaya. OK. Note bara chama obesina me yere be profiter en kanga partenaire baro fono eri fampe musoe. D'accord. Yere boraka ji faranyo nga baro ke kosaina. Bon, en fait, on be alsa on be ka continuer na sensibilisation ani hakli jagabo mbato muso be se ka fɛn minnu kɛra n'olu ma se ka dafa ni minnu b'u jɛ an bɛ ka essayer ka o hakilinaw de fara ɲɔgɔn kan sisan ɲɔni ni kalo in ka ban an bɛ se ka kɛ document ɲɛnama ye cogo min na ka bila kɛrɛfɛ. Très bien. Alors mado k'a fɔ i jijalen don baara wɛrɛw la ni o ye ka musow ka se k'u ɲɛ bɛ se ka ye kalatafiliw la cogo min na ka caya ani sifinnakaw i bɛ se k'a fɔ an na mais i donna a kɔnɔ cogo jumɛn na mun de y'i kun ɲɛsin ni dans le monde des ONG mun de y'i kun ɲɛsin a ma.
Ok, comme il y a fait un chougoumena, un charia kalanike. Bon, ni na disi ka société jateminɛ c'est que i ye mun kɛ école la i b'a ye danfara caman b'a ni ɲɔgɔn cɛ donc an ko ne ka jateminɛ kɔnɔna na ne y'a faamuya k'a fɔ minnu ma garisɛgɛ sɔrɔ ka taa o kalanw kɛ ko dɔnniyaw sɔrɔ n y'a faamuya ko caman bɛ olu ka faamuyali fana jɛ donc o hukumu kɔnɔna na o ye ne dusu don ne kɔnɔ kosɛbɛ ka taga n yɛrɛ ɲɔgɔnnaw nɔfɛ min ye k'u kuma ɲɔgɔnya ani ka gɛrɛ ONG la minnu fana bɛ musow ka kɛlɛw kɛ ka faamuyali caman sɔrɔ olu caman ye ne bilasira n sera ka cɛsiri pour que ka gɛrɛ ka musow ni jeunes sen don kosɛbɛ ni kunnafoni na surtout kunnafoni fan fɛ n'an b'a fɔ ko sensibilisation d'accord. Est-ce que Camille donna Tchani Konnana, je crois que il sera ka expérience d'eau sur la kono ou expérience du jumɛn bibina ni expérience baden de sɔrɔ expérience in b'a tali kɛ ka an ɲɛsin an ka société yɛrɛ cogoya ma parce que an bɛ société patriarcale de kɔnɔ ani les stéréotypes sur le genre olu kɛra expérience ba ye n fɛ k'a fɔ ko an ma se ka an ka du jamana kɔnɔ faamuyali ba ma se ka sɔrɔ olu ko ninnu na ani sifinnakaw ka le fait que u tɛ u mago don jamana ɲɛtako la di problème minnu bɛ yen côté ninnu na donc o fana kɛra faamuyaliba ye ma mun bɛ se k'a to n bɛ se ka dɔ fara baara kɔnɔna ko ka cogo min. D'accord. Donc a bɛna fɔ o bɛ se ka kɛ sababu fana ye ma don nataw la ka se ka cɛsiri bonya tuguni min b'a to on sait jamais ni jamana jɔra a sen fila bɛ ka waati min na kalafiliko ka bila sen kan je crois que o cadre kɔnɔna na i ka baaraw i bɛ dɔ wɛrɛ fara o kan tuguni o tɛ. N'Ala sɔnna ma mais yɔrɔnin dɔ bɛ an kan ka souligner mɔgɔw b'a miiri ko ni kalafili waati de sera kalafili baara kan ka daminɛ kalafili baara kan ka daminɛ waati bɛɛ an yɛrɛ ka jateminɛ na waati 3 de bɛ yen ɲɔna ka daminɛ a kɔnɔna na ani a ban waati donc ni ye ne yɛrɛ ɲininka an bɛ waati min kɔnɔ o ye ɲɔna ka daminɛ de ye ne ɲininka avant après et pendant donc a bɛ avant de la avant yɛrɛ de ye jɔsenw sigi waati ye donc ni waati na ni mun ma se ka kɛ camancɛ la o kɛli bɛ gɛlɛya. D'accord. Alors n'a fɔra ni ɲininkara est-ce que ko sifinnakaw ka se ka min ma to k'u su k'u kɛ jamana jɔ kan e bolo nafa jumɛn b'a la? Nafaba de b'a la Sidibe parce que olu de ye sini ɲɛsigi ye n'olu sera ka hakilina caman sɔrɔ ka kalan dɔw don kunna n'an b'a fɔ o ma formation ani ka connaissance caman don kow kɛcogo la olu bɛ se ka kɛ sini ɲɛsigi ɲumanw ye donc nafaba de b'u la u ka ladonni na ni. Ok, d'où l'objectif principal de notre thème, donc qui s'articule autour de la résilience et participation citoyenne pour la construction du pays. Donc pour ce faire, nous avons un invité de prestige, une invitée de prestige que vous le voyez sur le plateau. Alors tout de suite, Ahmed Temini, donc demande doyer, Sabla, c'est le Temina. Tout le monde on va essayer de diluer un peu ce qu'on a pu manger. Alors tout de suite, Amena Mohamed Diabika donc lui demande dans la J600 donc il m'a sauvé carré de la Yelinga. Donc on a la juste après, on se retrouve. À l'instant, Soulou Kananani, donc une chanson qui a émerveillé presque toute la planète. Merci beaucoup pour ce beau tube. Voilà, donc ici, l'émission Jeunesse et Développement Djumen, c'est pour célébrer le parcours et la réussite des jeunes. Donc c'est pourquoi Aïe Mami Oulé Kana, Moussou Tiasri Lendou, Aïwa, Anana, Ango Sili Nimantimna, Sili Nimantimnanga, peut-être une taronne tout le donc l'Indiarie Kosovo. Donc l'Indiarie Kosovo. D'accord. Alibi, donc l'Indiarie Kosovo, Bega Moussou de Jansa Halibi. Parce que vous doit outingini Rossi ni atengini la harame, avec ni Yanodi. Donc Aïe Foulier Ganeshi, Ambalako Bella Jelima. Alors Alibi Ambe, Sili Mukonana, Oula, Ambalaka. Nisondia kuma utiama phobie kaseka ere jansa kaseka kumaikan parce que ya non émission jeunesse et développement ni mais que jeunesse et développement chi finani nyata donc am sika phobie alhamdulillah ibora duguma il est dans sans fait donner voilà donc habitude
n bɛ seli foli kɛ ka ɲɛ. D'accord. Comme tulu kun bɛ n kan. An bɛ dugawu kɛ Ala k'an ka sanw caya. Amina amina K'an fara amina. san wɛrɛ ye Ya bɔ kan. Rabbi amina amina. Ala ka Mali suma. Amina Rabbi. Ala ka sini kɛnɛyaw di. Amina amina amina. Ala k'o dugawu minɛ. Très bien. Donc an bɔra ka dɔnkili dumanni min lajɛ sisan o b'a a to an bɛ don jamukan kɔnɔ tuguni. Alors hali bi an bɛ ka babu min fɔ o de ye sifinnakaw ni musolakaw jɔyɔrɔ bɛ se ka ye jamanajɔ la cogo jumɛn na. O la an ye question caman poser i kunna. N b'a fɛ k'a dɔn est-ce que comment encourager aujourd'hui les jeunes à participer à la vie publique, parce que sifinnakaw u ka se k'u sensibiliser u bɛ sensibiliser ni moyen jumɛn ye e yɛrɛ bolo. Ɲininkali diyara n ye, n'i ye ne ɲininka o la ne b'a fɔ il faut créer des opportunités, des opportunités de formation, des opportunités de sensibilisation, et aussi des encadrements, surtout sur l'éducation civique aussi. O kan ka ɲɛsin kosɛbɛ sifinnakaw ma walasa u ka se ka encadrer ka ɲɛ ka kɛ sini makɔrɔba ɲɛnamaw ye. N'est-ce pas? Alors en tant que i ye muso cɛsirilen i bɛ se ka mun de fɔ i yɛrɛ ka baara daminɛw na? Est-ce que au début gɛlɛya dɔw sɔrɔla wa? I gɛlɛyaw jumɛn rencontré? Peut-être a ye dɔɔni fɔ portrait kɔnɔna na, mais i bɛ taa sɔrɔ kalanw kɔfɛ yanni baaraw ka sɔrɔ yalayalaw dɔɔni kɛra yanni baaraw ka sɔrɔ sɛgɛn dɔw sɔrɔla, n'est-ce pas? Fɛn bɛɛ daminɛ gɛlɛya b'a la, yanni baaraw ka sɔrɔ yalayala caman kɛra. O yɛrɛ yalayala ni sababu kɛra k'an former, k'an encadrer. N bɛ yɔrɔnin na n bɛ avocat sans frontières mɔgɔw yɛrɛ fo kosɛbɛ. N kɛra olu fɛ yen relève générationnelle ye, o ye ba de don n ka insertion professionnelle la. D'accord. Est-ce que ne ɲininkara k'a fɔ musow ni k'a fɔ k'u ka ɲɛmaya kalifa muso la e bolo les femmes sont suffisamment préparées donc pour pouvoir donc dans les instances de décision aujourd'hui au Mali, est-ce que les femmes sont suffisamment préparées? Ni ne ɲininka o la ne b'a fɔ n ko caman préparelen don parce que préparation tɔw bɛ kɔ halisa. N'est-ce pas? Caman préparelen don. Préparation yɛrɛ bɛ daminɛ kunkolo kɔnɔna na. N ye kuma in fɔ portrait kɔnɔna na, il faut un changement de mentalité. Donc vraiment Mali la u kan ka don ba la musolakaw fan fɛ k'a jira k'u jɔyɔrɔ ka bɔ jamana jɔko la walasa o changement de mentalité in ka se ka kɛ sababu y'u ma u ka se ka u da don jamana ɲɛtako la. Voilà, donc sinon caman préparelen don. Caman préparelen don. Mais est-ce que e bolo musow bɛ se ka su k'u kɛ nin baara in kan cogo jumɛn na? Est-ce que que faut-il faire pour encourager davantage donc les femmes à s'impliquer dans la gouvernance du pays? Ok, n'i y'o fɔ komi ne ye sariya kalan na ne b'a fɔ n ko ka halisa ka sariyaw renforcer. C'est vrai qu'il y a la loi 052, mais ni an bɛ se ka renforcer cogo min na ka renforcer halisa walasa opportunité ka di musow ma ka don égalité la pour ka pas l'équité. En tout cas o ye ne ka hakilina fɔlɔ ye o kuma o kɔnɔna na. D'accord. Ok, donc ka se ka musow hali bi ka se ka sariya ka dɔ fara a kan ka renforcer kosɛbɛ, ka renforcer min b'a to bin kana kɛ maa si kan, c'est ça? Bin kana kɛ maa si kan, et aussi créer des opportunités pour les femmes. Des femmes aussi, des jeunes. Des jeunes et des femmes. C'est important. Oui. Voilà, donc parce que n'a ma ye k'a fɔ ko jamana kɔni sigilen bɛ sen kan ni musolakaw ye jɔyɔrɔ sɔrɔ a bɛ n'a fɔ du de y'a sɔrɔ, ni sifinnakaw ye jɔyɔrɔ sɔrɔ a bɛ n'a fɔ du de y'a sɔrɔ jamana fana bɛ yiriwa fana. O de la donc il est important aussi ka accent kɛ o yɔrɔ kan kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ bi bi in na ka daminɛ san 2021 na ka na sisan sifina caman bɛ chômage la bi, chômage barika bonyana kosɛbɛ. Alors aw minnu bɛ ONG baaraw la aw bɛ se ka constat jumɛn k'o la? Est-ce que ɲɛtaw de sɔrɔla wa walima an bɛ se k'a fɔ il y a eu le sentiment un petit peu mitigé, c'est ça? Non, il y a eu le sentiment un peu mitigé parce que caman bɛ yen u bɛ chômage la. Bon n bɛ segin k'a fɔ tugun caman ye école fana to ye de. Donc ni nana entrepreneuriat fana lajɛ o siraw ka gɛlɛn parce que opportunité tɛ yen, opportunité ɲɛnama tɛ yen. D'accord. Donc an b'an cɛsiri yɛrɛ de ka dɔ fara opportunité kan. An bɛ se ka minnu soutenir k'olu soutenir
ni minnu bɛ fɛ ka segin kalan fana na olu ka se ka segin kalan na sinon i y'a fɔ cogo min na a dusumakasa ka bon dɔɔni parce que mɔgɔ caman bɛ i n'a fɔ ONG baw tun bɛ yen i b'a ye k'a fɔ olu tun bɛ sifinnakaw caman ta ka baara kɛ mais selon le dernier recensement il me semble que sifinnaka min bɛ so bi k'a tɛ baara la a bɛ taa maa ba yɔrɔnin ko la donc Mali jamana kɔnɔ donc ce qui fait que aujourd'hui gɛlɛya dɔ farala gɛlɛya kan donc sɔrɔ tɛ labɔli kɛ kosɛbɛ alors est-ce que bibi na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o bɛ taa aw minnu ye sifinnakaw ye ni ɲɛmɔgɔya b'aw bolo baara yɔrɔ dɔw la bi est-ce que aw kan ka jɔyɔrɔ jumɛn fa bibi na min b'a to ka dɔ bɔ o taux de chômage la ɲininkali diyara n ye n'i y'o fɔ kan minnu bɛ cakɛdaw la bon baara bɛ yen dɛ n'i ko ko an bɛ se ka jɔyɔrɔ jumɛn fɔ an bɛ se ka halisa dɔ fara u ka faamuyaliw de kan o faamuyali ye mun ye parce que gɛlɛya tɛ an dɔrɔn kun kan jamana bɛɛ de don n bɛ se ka fɔ ko diɲɛ bɛɛ de don waati in ka kalan bɛɛ b'i se k'i bɛrɛ bɛn n'i ka situation de donc an bɛ se ka encadrement kɛ d'abord jamana faso kanu sira kan ani u bɛ se ka ɲɛta sɔrɔ projet misɛnnin minnu na o fana bɛ se ka di u ma ladilikan na ONG yɛrɛ caman bɛ minnu b'o fana kɛ minnu n'an ta in fana tɛ kelen minnu bɛ l'insertion des jeunes minnu b'u bilasira projets ni cakɛdaw kɔnɔna na olu caman bɛ yen donc ONG ka baara ka ca a ko la u b'u bilasira u bɛ hakilina ɲɛnamaw d'u ma. Cela m'amène aussi à poser cette question un peu, on aurait dû commencer avec cette question, ou bien peut-être cette introduction d'ailleurs, parce que à MRTP, Djoroka beaucoup sauvé. Bon, un dokulu, madore sababla, on sait qu'à fond, Alaï Akabara qui est Anchelabi, oui, monsieur Bissiri Koulibaly, vraiment mettre à Chibla qui est Nishiyama, à la ration Soumaï, à la Kahina. Je crois que est-ce qu'on peut comparer l'après Bissiri aujourd'hui? C'est comment? Est-ce que ça n'a pas impacté le monde des ONG, principalement à Bararo? Effectivement, ça a beaucoup impacté. Et bari mɔgɔw ba kun don a kun bɛ jɔyɔrɔ ba la cakɛda kɔnɔna na a ka hakilinaw halisa an bɛ ka baara kɛ n'o de an bɛ dugawu k'Ala ka hinɛ an ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen na saya ka kunna kosɛbɛ donc a taalen kɔfɛ gɛlɛyabaw nana donc a ko ka ca. Comment est-ce que vous êtes parvenu à surmonter cette période transitoire? N'i bɛ ko baara fɛn fɛn kɛ il faut ka kanu de ka k'i la fɔlɔ et je pense que c'est avec l'amour du métier qu'on a pu l'amour du métier et en kelen k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min kɔnɔna na ɲini nɛ bɛɛ bɛ kɛlɛ mais ni aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'aw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo baara kanu b'aw la aw bɛ se ka fɛn caman tɛmɛ ɲɔgɔn kan voilà donc baara kanu ani an bɛ fɛ ka hakilinaw la waleya cogo min na olu kanu kama an sera ka nin waati in tɛmɛ. D'accord. Ce qui est très important d'ailleurs il bɔra ka min fɔ o bɛ mɔgɔ nisɔndiya kosɛbɛ parce que i ko ko hali bi aw bɛ ka baara kɛ ni ale ka hakilinaw ye et ce qui veut dire que il avait des initiatives fortes alors. Oui, il avait des initiatives. Ouais. Et puis à MRTP kɔnɔ est-ce que aw ko ko aw fana bɛ ka aw jɔyɔrɔ kɛ sifinnakaw ka baara ntanya la est-ce que i bɛ se k'a fɔ aw ni sifinna hakɛ min bɛ ka baara kɛ bi k'a fɔ ko a bɛ ka kɛ sababu ye u yɛrɛ ma ka se ka dɔnni sɔrɔ k'a di u ka denbayaw ma? A ka ca. Est-ce qu'on peut estimer, non? Oui, parce que n'i y'a jateminɛ bibi in na an kelen de ye cakɛda ye Mali la n'an bɛ se k'a fɔ 1200 médiateurs électoraux bɛ mɔgɔ min bolo donc sur l'étendue du territoire donc an bɛ se k'a fɔ 1200 oui ma ba joli Bakeli. Waouh, à travers le pays. À travers le pays. Waouh. Donc u bɛ former ni baarakɛ waatiw sera u bɛ wele donc mais une fois que nous connaissons la période qu'on a à chaque jour quand même je rends quelque chose. Oui effectivement u bɛ baara kɛ o kɔnɔna na. Très bien. Oui. Même si présentement les ONG sont dans la difficulté dɔɔni bɛ ONG kan avec l'absence des partenaires o bɛ la an cɛsirilen don an bɛ se ka mun kɛ jamana ko la an b'o kɛ. Effectivement, il n'y a pas longtemps, on a été témoin d'une de vos couvertures médiatiques et effectivement, oui, mɔgɔ caman ɲɛji cɛ sabula maa dɔw bɛ yen nɔ
u bɛ jamana kɔnɔ nka jamanadenw dun ka sɛbɛn kun t'u la nka aw ka baaraw kɔnɔna na aw bɛ sɛbɛnw fana aw bɛ sɛbɛn dilan k'a di olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ lakanabaliya ye ayiwa i bɛ se k'i da don o la aw b'o processus kɛ cogo jumɛn na. Bon ɲininkali diyara n ye an intéressé don kosɛbɛ an bɛ baara kɛ ni personnes déplacées internes ye n'u b'a fɔ minnu bɔra jamana fan wɛrɛ la ni kɛlɛ ni fɛnw ka sababu ye ka na sigi fan wɛrɛ la n'olu ka sɛbɛnw tununnen b'u la ou bien ni minnu t'aw jenina an b'olu dɛmɛ kosɛbɛ u ka sɛbɛn sɔrɔli ko la an bɛ baara kɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ye o sira kan walasa u ka se ka sɛbɛn sɔrɔ bari an ka hakilina la ni sɛbɛn t'i bolo fɔlɔ i tɛ jamanaden ye donc sɛbɛn sɔrɔli bɛ se ka to i bɛ kɛ jamanaden ye i bɛ don jamana hakɛw i bɛ don i ka hakɛw kɔnɔ wa i bɛ se ka carte biométrique sɔrɔ i bɛ se ka carte nina sɔrɔ aw b'o bɛɛ kɛ fu an b'o bɛɛ kɛ fu avec nos partenaires mais surtout les personnes déplacées internes walasa u sen ka se ka don jamana ko kuma na c'est ça donc est-ce que an bɛ se k'o nombre estimé bi cogo di est-ce que a y'a kɛ Bamako dɔrɔn walima a y'a kɛ Mali yɔrɔ wɛrɛw la est-ce que maa hakɛ min garisɛgɛ donna sɛbɛn na i hakili b'a maa hakɛ la wa. awɔ Bamako yan an y'a daminɛ ni 308 ye 308 oui mais an bɛ ka évoluer an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ ka taa région tɔw la an bɛ sira la an ye baara daminɛ yɛrɛ an bɛ Mopti an bɛ Sikaso an bɛ ka na dɔɔni dɔɔni. d'accord malgré l'insécurité oui aw bɛ ka wuli ka se jamanaden tɔw ma an bɛ ka se jamanaden tɔw ma ka taa dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin u ma. awɔ ayiwa est-ce que wolosɛbɛn ninnu sɔrɔli je crois que maa caman ye nisɔndiya jira n'est-ce pas. maa caman ye nisɔndiya jira. ouais parce que ni wolosɛbɛn tɛ bi dɔrɔn i tɛ jamanadenya la. i ka gɛlɛn dɛ. ouais et walasa ka wolosɛbɛn fana sɔrɔ o fana bɔ ka bin ka ca dɛ. ni mɔgɔ sɔrɔla mɔgɔ min fana bɛ taa o kɛ aw ye fu je crois que o hakilina kan ka fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ an b'aw fo o la. alors seli ɲɛɲɛ kɔnɔna na hali bi on va essayer de voir on va évoluer en musique voilà nin ye sunkalo kalo dɔ de ye dongoli a bɛ tasibila ye ka ɲɛsin sunkalo de ma Ramadan Mubarak on va regarder ça juste après on se retrouve. Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Holy Records. Ramadan Mubarak, لكل مسلم شعر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي لقاء قرب ربي، بك روحي وقلبي قد صار. رمضان مبارك لكل مسلم شعر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month. Welcome you, O holy man of Ramadan. I welcome you, O holy man of blessings. You are seek nearness to my Creator. For you, my soul and heart has been purified. Ramadan Mubarak, لكل مسلم شعر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month. Ramadan, Ramadan, the month of forgiveness. Ramadan, Ramadan, the month of blessing. Ramadan, Ramadan, oh, the month of peace. Ramadan, Ramadan, the month of love. Ramadan, Ramadan Mubarak لكل مسلم شعر الذي فيها ينزل
hustling. Ramadan Moubarak. À l'instant, c'était une chanson qu'on a tous appréciée sur le plateau. Donc, lui, à Kunkadi Kosala, à Korokadi, Kafoko, avec Atashi Blague, Songolo, Barka Baina. Je sais qu'il faut Songolo, il y a un timina, mais il y a un film déjà. Il y a un film, là, ça va être Girana. Alors, Madame Gakou, je rappelle que toujours, parce que Mamou, peut-être, même Boraga Télé, Tassan, Tadouani, Mamou, fait. Madame Gakou, Fatoumata Malé, Mousso Tchessilendo, avec Baraka Ramina Oudi, AMRTP, Association malienne pour le relèvement du taux de participation aux élections. Oluka Barate Fouye, Kashifuna Kaoni Moussoulako Fragnon, Kakasega Fasojo, Yeraoula, et où Semsega Don, Kalatali Baraoula Tugomina, donc Oluka Baro Bebetalike, Odikan. 600, il y a une question de Chamana, Amafika donc. Depuis hier, à MRTP, il y a je crois que il y a est-ce que il y a boulot ou n'a pas eu déjà? Ningali jarani ne fe akilna nu nafa be kaye d'accord oh nafa be kaye alikada ambeka réseau munu faranyoga au sein des universités et ka hakaw ko funyana mba fonga nafa be kaye nafa be kaye ina fo i bora la min façon chifna kaw wadje kulu do beni o réseau ya ulu faranyoga est-ce que inu ulu baranyon ya ulu be ka barake ci mena est-ce que le partenariat comment est-ce qu'il se présente? Oui, c'est sous forme de partenariat et un peu d'aimer ou que ka droits humains walia tukomina ka kufo ka mogonfian ke ka sharia ou nyefo mogo ye tukomina à travers des grains surtout à travers des grains d'accord parce que chifina kanu wala sai ku franjonga ulu franjonga ka on fana stratégie donc on fait en sorte que ou que ka famille soro jamana jokola au stratégie kononana. D'accord. Mais est-ce que chifna ku franyon ati dala est-ce que il faut stratégie ni oyi fere do wi ah o fere do est-ce que bibi na basene waro chifna ka ku franyon atangi numa war kasa est-ce que siga franyon numa franyon numa war kasata aga gele wa franyon ngale est-ce que e ga fere me ola ne ka fere akacha al ka da réseaux sociaux vraiment a fere su ka kacha bon war côté ko be fana aya yirula ka fo jamana jokula war côté ko be d'accord chesiri bala ani faso kanu donc ambe tanu yiru dondonde awo c'est ça oui résilience voilà donc na me ka fo il faso fait il ga jefendo ko alors mais est-ce que bibi na chifuna kanu est-ce que mentalité nous kokora ka somawa mentalité ma ko ko sebe nga kuma ni won fam o be fen chama yelema d'accord est-ce que nous je crois que est-ce que amse ka donner fo ambalaka o journellement sur la ka parce que ayo fo portrait konnana de la donner mou ni bon ko takale bibina follow été féminin et boule de bibina parce que follow fendo mais je suis fait mais 600 c'est à ciel ouvert même en pleine journée il va activer nous donc vraiment avec mon akili washi doni maintenant toi en tant que femme en tant que mère est-ce que mon effort ni la blanc est-ce que solution même c'est la solo ni ngali jaran ko jugo en tant que femme ni nga solution mais c'est la solo ni la blanc na oui vraiment quand nous encadrer je pense que l'éducation ça a échappé de beaucoup de côtés donc en tant que jamana kono en tant que femme donc vraiment comme solution ni ku gere mo la d'accord ku blasira ka barake sendo koro voilà parce que ni ne rani ngamba mningo gela ko jugu de be ni lasi chamanse ni kosugunuma ani peut-être des déceptions de la vie c'est ça donc vraiment psychologiquement les encadrer me ka fochi ko me an bede me chekeda woro fona be mun fona chesiru dembula n'est-ce pas am bebe ta
bebe barakelen de ko exactement mo jamana joko yi tugu voilà akilina do bisi ka ke ela la mais parce que il fana bela ka jekulu minu franyon ka afamba ye chifna ka ubi alors est-ce que dans les jours à venir et akilina do te ela ka fo muso minu chifna ka minu bela ka ni wali nunu ke est-ce que ni avec partenaire soro ka se ka ulu fana nege parce que ta so ulu fana chamambe sebentu fana la taso chamambe jamana baraka lui mais ou stigmatiser lendo be nyugu ire là parce que mo yu donner ni wale nunu est-ce que qu'est faut-il faire aujourd'hui quand nous ou bon c'est comme ou guerre mo la dondoni est-ce que dans les jours à venir il sait ko faire nous dota ni ka bara yoro nyiwa awa afere be sekana ni ye misali 17 ko la nous en sera ko identifier ambe se ka suere ke ananga jamana nyamo sebe nga soro la kaska ke jamana kono de nyu chukumi e muyu ka bo e kerfe deni yala ni ko jugu sirauka ambe nanye partenaire nyamo soro kam bulo di nyoma mu se ka barake na hakli nawi wala sa no nga se ka bulo mine yoro soro surtout parce que ne kon be ko inturu betrada comment dirais-je la dame mara la dame ni marabe mais aussi l'autonomisation de la femme. Je crois qu'elles ne sont pas assez autonomes, ce qui fait que les dépravations sont élevées. Donc ni en sera en boulot de nyoma ku boni sera jugunga ka sensibiliser, ku motiver, ka soroka ou insérer dans la société comme nous voulons. C'est très important. On a un reportage doké ni wale nkan wati dola et ou ya dira ka fo micro là donc un peu parce que o kelime ko nyew datu o tise ka bo ka kuma o mo la leondo ya ka fo do ya dira ka fo mimbe ka o blani wale na décès do tala do ya ka fo décès te o lutai mais mauvaise fréquentation parce que o ya yo me mili do kono ou nous avons baqué, la curiosité ou fana menekake. Donc depuis déjà ou donna là, moi c'est qu'à boire la blé. Donc ça c'est des choses aujourd'hui. Mais c'est qu'à faut mara joroba fana bala. Alors aujourd'hui quand même, parce que y chiffre na nyamoroy bibina, ni dun roye nyamoroy mara clé bibolori. Ça c'est obligatoire. Donc epsega muneke au cadre konnana aujourd'hui juste après ce plateau qu'a faut dans les jours à venir, il faut n'amener jorofi. Oui, ningali jaran ya ikmi an ya yin ngali yere kuma fo ngo mu kadene ka fédération bado franyonga mu me se ka musu ka hake ko kuma fo mu me se ka ni yere phénomène mumbe ka tabala voilà ka tabala ku gere mo la ni kan ku ka insertion sociale ka baraka kan ko sebe o ko ni we haklinae mu me ne fe ka fo ni to be la jele mu fana kulo be na ni watina. D'accord. Mais est-ce que vous particulièrement parce que il est baramina est-ce que vous avez l'habitude de travailler avec cette catégorie de filles par exemple bon anu mabala ke kosbe amu mabala ke kosbe OK oui OK. C'est important parce qu'il va peut-être au chama mais émission là j'ai et c'est gain décès de ba chama na noé ka fo je ku do wi non bulu la mère de sur romina peut-être toi so do be bola c'est do taille gelari do blala voilà mais do fana bala par addiction aussi donc il faut le dire mais ni ala sonama ni jamana kadi watimina do be bon na quoi parce que musulmanu doronte ali chemanu bibina wali kulun chama ndam nani watila ban na kasabuke gelea parce que yoro chaman be no en réalité yoro bara chaman jora donc ONG chaman tarasu alors déception dunga bo do se ka uta manifester ka nya do se ka manifester ka alors est-ce que bibi na AMRTP qu'on a je crois que il se ka foyana ka foku falen kura minu menana dans les jours à venir il ma kura minu menana do bara konnana imba to ka se ka do fara bara yanga to mina il se ka do ni fo la hakilina kura minu be no AMRTP konna na yele mali chama mina do bara konna na noye ka muso ka implication dans la vie politique et démocratie ko tabala ko sebe amina da do bonne gouvernance ko la ani état de droit surtout mais kono na yele la ni ko yele mali o yele mali fra mina ta ka nyeshi comment ameka baram damne sa seben kuma c'est ça bari anga familial la 600 ni 70 bolo
i da tɛ se ka don jamana kuma na donc an bɛna daminɛ duguma ka yɛlɛ olu falenniw ko falenniw caman bɛ kɔnɔna na n'an bɛ k'olu baaraw labɛn ni waati in kɔnɔna na. D'accord, donc nous olu baaraw sigira sen kan waati min na je crois que i ko k'aw bɛna bɔ ka taa jamana yɔrɔ tɔw la n'Ala sɔnna min ma to ka taa baara ninnu tɔ yakubaya yen nɔ kosɛbɛ. Alors bibi na aw ye jamana yɔrɔ jumɛn kɛ min b'a to sifinaka minnu mago bɛ dɛmɛ la sɛbɛn ta fanfɛla la ka se ka o dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin olu. Komi n y'a f'i ɲɛna an y'a daminɛ Bamakɔ yan fɔlɔ. Bamakɔ yan sifinaka minnu bɛ an ka personnes déplacées cɛla. An ye cas wɛrɛw yɛrɛ recensé minnu fana t'olu ye nka komi an ɲɛsinen bɛ personnes déplacées na nin waati in na fɔlɔ an bɛ ka Sikaso jateminɛ an ye baaraw daminɛ yɛrɛ an bɛna Mopti fana na n'Ala sɔnna a ma a ka d'an ye don n'a nataw la an ka se ka Mali tour bɛɛ kɛ. Ka Mali tour bɛɛ kɛ ni Ala sɔnna a ma ni dɔ bɔra insécurité fanga la. C'est ça? Mais aw ka choix ye jumɛn le fait qu'aw bɛ ka malgré ce contexte d'insécurité aw bɛ ka wuli ka se jamana yɔrɔ caman na. Ni ko contexte d'insécurité ne b'a fɔ n ko c'est vrai mankanw bɛ yen mais mɔgɔw bɛ se ka taa yɔrɔ caman et puis an bɛ yɔrɔ min na bi an représentelen don Mali fantan naani bɛɛ donc an ka représentanw ye mɔgɔw ye minnu bɛ baara kɛ o yɔrɔ la u dɔnnen don yen mɔgɔw don donc u bɛ baara kɛ an ka cakɛda cogo la n bɛ n profiter nin fɛ k'an ka point focaux bɛɛ fo ka daminɛ Kayi fo Kidal. D'accord. Très bien. Donc je crois que AMRTP kɔni a t'a dabila. Donc sɔɔni ni élection kow daminɛna dɔrɔn je crois que aw bɛ dɔ fara baaraw kan tuguni. C'est vraiment important. Alors est-ce que an bɛ se ka ɲininkali min k'i la toujours o ye ka a dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔ a ka gɛlɛ baara ninnu dɔw ka sigi sen kan ni jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ma dɔɔnin t'a la yala aw ni partenaires dɔrɔn de bɛ ba la ka baara in kɛ walima jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ fana bɛ ka dɔw ta ka baara in na walima u bɛ k'aw dɛmɛ cogo jumɛn na parce que dɛmɛ modèle ka ca. Awɔ ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ dɛmɛ modèle ka ca c'est vrai que an ni partenaires tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo nka an ni jamana ɲɛmɔgɔw fana an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fana ka dɛmɛ ɲini na i n'a fɔ u bɛ ka dɛmɛ k'an ye cogo min u b'a fɔ appui technique bɛ yen ani appui financier donc an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo kosɛbɛ appui technique la ani bilasiraliw ni hakilina ɲumanw. Important. C'est très important. Donc il faut appui technique, c'est-à-dire par exemple appui technique yɛrɛ ye hali ni nana ka fɔ n bɛ ka taa nin yɔrɔ de la yala o hakilina ye mun ye olu bɛ appui technique ye. D'accord. Donc a bɛna fɔ ni hali ni aw mako jɔr'o la personnel ressources ko la i n'a fɔ aw bɛna ɲɛnajɛ dɔ kɛ aw mako bɛ ministère mɔgɔ dɔ la u bɛ se ka na ministre bɛ se ka représenter walima ministre yɛrɛ bɛ se ka na kɛnɛ kan n'est-ce pas? Olu bɛ ye appui technique ye. Est-ce que walew dɔw kɛra ka tɛmɛ aw ka baaraw kɔnɔna na? Awɔ wale caman kɛra wale caman kɛra. D'accord. Mais bibi na ni e yɛrɛ ɲininka walasa ka baaraw tɔ ka ɲɛ aw bolo doléance dɔ b'e bolo hali bi ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma wa walasa baara ninnu tɔ ka ɲɛ? Awɔ doléance bɛ yen n'o ye halisa u ka opportunité d'an ma an ka se ka hakilina minnu b'an na k'a lawaleya u ka fara an kan kosɛbɛ ka se ka to an bɛ se ka région tɔw kɛ cogo min ani ka sécurité assurée surtout sur l'ensemble du territoire hakilina o message bɛ ne bolo surtout k'a fɔ ɲɛna surtout u ye caman kɛ u b'an bilasira kosɛbɛ ONG Mali ONG caman bilasiralen don. D'accord. Mais aw ka dɛmɛ sira la aw bɛ se k'a fɔ département de tutelle jumɛn baara kɛ ni aw bɛ baara kɛ ni o jumɛn ye? Comme ONG bɛɛ an bɛ baara kɛ ni administration territoriale ministère promotion de la femme de l'enfant et de la famille et refondation b'a la surtout avec les personnes déplacées internes. Ministère de la justice. Voilà, ministère de la justice aussi. Donc on a foli b'u bɛɛ ye. Très bien. Alors tout de suite je crois que jamukan bɛ ka asinsɛn ka sa a banyɔrɔ la i ɲininka bibi na mun de bɛ ka e yɛrɛ jɛ i ka baara kɔnɔna na donc i ka ambition ba ye jumɛn ye sisan ambition ba jumɛn b'i la au sein de votre association ou au-delà de ça même? Ni ɲininkali kɛ ɲininkali diyara n ye ambition mun bɛ ne na o ye gɛlɛya minnu bɛ musow ni denmisɛnninamɔgɔw kan u ka participation surtout à la vie politique la u bɛ se ka ta ba la cogo min na komi n y'a fɔ cogo min musow ta in
a fɔli ka gɛlɛn dɔɔni parce que plafond vitrine bɛ halisa an ka essayer k'o briser dɔɔni c'est ça walasa an ka se ka ɲɛ sɔrɔ kow la o hakilina bɛ ne la kosɛbɛ o bɛ n dusu la n'est-ce pas cakɛda kɔnɔna na an bɛna cɛsiri o baaraw fɛ halisa walasa sira mun bɛ musow la ka ɲɛsin jamana jɔ kow ma ka se k'o siran bila d'accord ne ka vraiment opportunité d'u ma u ka se ka former cogo min na u ka se ka dɛmɛ sɔrɔ parce que ko in fana dɛmɛ ko b'a la oui parce que à cause des choses financières caman bɛ u tɛ se ka u sen don a la o bɛ mɔgɔ caman muso caman sɛgɛn donc vraiment o hakilina b'an na an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na d'accord u ka jamana mais aw ka partenaire clé yɛrɛ jɔn bi bi na aw ka baara in kɔnɔna na partenaire caman taara mais an bɛ se k'a fɔ jɔn ka partenaire ba ye ok partenaire caman b'an na komi n y'a fɔ cogo min na État yɛrɛ ye partenaire ba dɔ ye an bɛ Suisse mɔgɔw fo an bɛ Canada fo d'accord an bɛ ONIFAM mɔgɔw fo PAREM d'accord u ka ca ani PNUD yɛrɛ merci folikan laban b'i bolo folikan min bɛ n bolo n bɛ n baarakɛɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen fo ONG ɲɛmɔgɔ tɔw bɛɛ lajɛlen d'accord u ka foli bɛ n yɔrɔ n bɛ n yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn fo minnu sera ka yan sɔrɔ ani minnu ma se ka yan sɔrɔ exactement an bɛ président yɛrɛ fo c'est ça u bɛɛ b'a mɛn merci beaucoup an bɛ jeunesse et développement yɛrɛ mɔgɔw bɛɛ lajɛlen a diyara n ye merci beaucoup a diyara n ye kosɛbɛ grand honneur pour nous aussi an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo an bɛ AMRTP muso n'a cɛ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnaka minnu b'a kɔnɔ ni olu bɛ ka wuli ni AMRTP ye an b'aw bɛɛ fo merci beaucoup an minnu nana ka na accompagner an bɛ tɛgɛrɛba fɔ yɛrɛ kun très bien c'était à l'instant avec madame Gakou Fatoumata Malé donc en photo elle est la vice-présidente de l'AMRTP également femme leader au sein de la société civile Amou Bela Djelenfo Mamounen de Mekani Barankewi Adama Salia Koulibaly Abou Jafar Diabaté Amou Bela Djelenfo Djamoukain Abuseka Aladje Ntenendon ka damine 11h la ka tabla midi la sabla sungulu bana ala ka sanwere tajirana abeni tiani baraji